Balimao Agnokma, très urgent. Balimao, bien mardi 8 avril 2025. Balimao Amboraka, information téléman d'Osro. Malion, ko puissance chamani dugolemba Algérie ko fait, ou yemouke Congo là. Ka Congo dugu mina complicité avec certains pays, ou fait ko kelen de ke Mali la san, ka soro ka ambla diagouya négociation na. Aïe ni vidéo Congolo Mali autorité bela jeri ngasoro. Algérie te kanika dana de. Et puis Algérie hier agali dugo chogomina. Uka ambassadeur bena bela jeri nyafo nya vidéo soro mena kala malende bela jeri ngalaje. Algérie keleme ka hier agali dugo Algérie dugu mina. Ani Francini Algérie kumana hier agali ka koka chogoya mina. Mali mena kala mbe je kala je nyoko fe ko menda e mentikiladi. Ame Mali autorité mo fou. Ani information soro ko Mali aka espace aérien fermé ko Algérie avion cité de Mali kono, réprocité. On dit merci aux autorités maliennes pour ça. Oui, il est numéro bas de ambe Mali autorité ambu foni idélani idé kanyereradi. Voilà. Donc Malion, si ça mena doka français ambassadeur comment faut mena kuma gagne kalambe je kala je ñogon fait. Amba fo Malion ñena angana anja kana tike. Fen kelembe Algérie bali, oui Malion ka fara ñogon nga mesiki kuma ninka. Nam bébé ka bobi ka Algérie critiquer mumbu kuna plan bubolo ka befo ou be reculer sinon ou be fait ka kidal de boshimalla ou be fait ka Mali Nord Atlantique be minadi tinya terroriste ba be marale be Algérie bolo bi Algérie be fait ka offensive de lancer o de kella ñini flena la tanto donc Malien anga Algérie ambassadeur et français ka ambassadeur korom kumbe ko Nicolas Normand na photo fleni Nicolas Normand a photo fleni ni le qui est français ambassadeur malla Malien ni yere de be ka kuma ko oluye ko Francis Sorasu ko beta Iyad Agali mine ko Algérie ko kana sama de ko Iyad Agali tari i froke Algérie dugumina abena kuma beka ere kuma na video la mena bakan kala Malien jamfa min kera Mali contre langa je kan name parce qu'évidemment ces choses-là ne sont pas beaucoup rendues publiques. Aya la mede aba ketu parce qu'évidemment ces choses-là ne sont pas beaucoup rendues publiques, mais d'après ce que des militaires français m'ont dit, la France a informé l'Algérie que Iyad Agali se trouvait dans tel village. À un moment, il était également soigné dans un hôpital en Algérie, et l'Algérie n'a pas réagi à cela. Voilà. Et donc l'Algérie l'a laissé en fait là où il était. Ça c'est un fait. D'où l'idée qu'il est protégé. Peut-être pas par les autorités à Alger, parce que est-ce que les Malia bela jere ni messa France ambassadeur Kro ko Francito Malla non seulement français que Iyad Agali encerclé ma mo fo ma o se ba ka livre kono mais abere be ka mo fo san ko Iyad Agali barabagato a blessé le ko Algérie docteur so do ku kume ka froke Français renseignement sur ka Algérie wole ko Iyad Agali terroriste Iyad Agali ka fle Algérie dugulna ko Algérie ko ka tuyi ko luga mogodidu Français ambassadeur contre de bolin fle kan fota yaro Malien ninte imagination ko ide et pas ayo kwam fana fotu anga kuma la mais parce que amatla ako komun dimi ale mine Français ambassadeur koroko ko Français surasu erreur ba de ko nga Iyad Agali fakadi Malien kuma na mede nga ro kala anga la me. Oui, la France ne voulait pas faire des attaques en Algérie parce que il n'y avait pas d'entente suffisante entre la France et l'Algérie à ce sujet. Il n'était pas possible pour l'armée française de faire... les Américains, vous savez, ils ont tué Ben Laden au Pakistan et sans demander l'autorisation du Pakistan. Donc c'est une violation de la souveraineté du Pakistan pour pouvoir tuer Ben Laden. Il faut reconnaître que la diplomatie française est plus timide, plus peureuse si on veut, et n'a pas osé faire ce que les Américains ont fait au Pakistan. Voilà, c'est un fait. Alors moi j'étais pas dans les instances du pouvoir, j'aurais peut-être préféré que la France attaque Iyad Agali en Algérie et le tue une fois pour toutes, mais on n'a pas osé le faire. Voilà, c'est un fait, parce qu'il était en Algérie. Voilà. Mais il n'y a même pas eu de tentative de coopération militaire, coopération de... Ko nale koni kunya dalema ko France kumi Iyad Agali faka ku ka srafte yaro America yu dogo kata Pakistan kun keleme ka Ben Laden dugu America yu dogo kata Ben Laden faka fo Pakistan ko Pakistan yo ke mangambare America ko France be fait ka droit de respecter
ko France ma se kase ambassadeur France ambassadeur contre de bolé fleka fo comme monnaie kele mbali la bi ko France mata iya da gali faka kadumba Algérie di fana malien kuma fla nyakoro de kuma bela yele fla nyakoro moi de donner ba Algérie la bi Algérie de be ka Mali ci Algérie de be ka Burkina ci Algérie de be ka Niger ci a terrorisme nyamugo ba fefe ba be dugule ba Algérie di France ambassadeur Nicolas Normand o de bolé flaka kuma info yaro men da men tigla de ambassadeur contre kale Francis Rossido nyinga kugo ko iya da agalié ko Algérie be ka furake Algérie docteur Sodola ko Algérie go ko kana maga iya da galila mali kuma be fla nyakor yaro sosoli kenten naw donc jugo retana de an jugo to Algérie ajamu Algérie awa Algérie be plan mo fana konombo segere fo Mali autorité au kame Burkina autorité au kame Niger autorité au kame France desrana France be fait ka passer par l'Algérie de 600 Algérie France bolo be nyogo bolo bi ka Mali janfa dibi ou ka stratégie te dore ka Kidali boshana ina fo natara Congo yaro oye tubabu ka stratégie kura do de B600 ou be jamana do la ben ou armée la ben ou bi tiga dugu fangele be boshila comme ça ou bi la négociation na ou be fait ka anye accord d'Alger créer chogo minde France be fait kana France ni Algérie ani puissance ba do de be Algérie ko fait bi Algérie te kan ka kun fait de janfa de be kala be Mali contrôle là mais fait malien be ka kuma ina mais c'est très important janfa pele ba do de be kala be Mali contrôle là wallahi Allah janfa inga bonde ala ka Mali bo janfa ina nala sora ma fara Mali be bo janfa ina billahi nyene tle fladi ne man Algérie to ko men jabe tege ne ngolo be nyaga minendo parce que ne yabe muna to la nte faga nga jamana soro nyene kuma kelle fo 2013 Mali on maname ngo ngo en tant que Mali armée ma do Kidali nganti lafia wallahi Algérie be janfa de la dié terroriste ba bebe Algérie bolobi oye akoru keni majugu ye choga mina o fana vidéo flede na kadembo fana kala je pense que je dois avoir la vidéo là ici oye akor keni jamana kolon chamandi pour que o kase ka ferama ame dole keni kanga jamana ne keni ma fo Mali onyena ay je chimine ketro Algérie ministry kuntru ni chani mun flene mena photo do ira la Mali o da bali benaba ninde ni mino mona do donner ba Algérie la otado avec fond de mako iknan ninde u ka commandant ni chain de u ka cerveau ninde bu deme ka recrutement ke ninde be azawadi ko ka azawadi soraso ninde bo lu blaka taka Ukraine ni chain de minele fle Niger France journaux be ka couler Algérie jigi tikelen be bi ni chain tege dara ni chain de ka Niger ninde u ka cerveau ninde bu ka logistique gla ninde bu dege marfaw ci chogola ninde bu dege formation da ninde bu ka mogo ta ka taga nu Ukraine ninde tagara ka bi dogo ka teme Niger ka ta Boko Haram mogo vwa Nigeria doro Niger service de renseignement de tege da ni chenka to ko de ko iknan ag ni chay forle me ka teme hali iyad akalika ni chay minali digile me Algérie la bi ka teme iyad akalika imaye Niger fana ya ka espace aérien fermé Mali koko Algérie avion te do Mali espace la blé Niger fana koko oluka espace aérien ko Francika Algérie ka avion te do oluka espace la o ba ira ko solidarité hali Algérie ka entreprise munumbe ayesi ko na be fermé je vous soutiens en tant que jamana bla machi boni chain de minena 600 oduka plan chamanchi plan bu bolo o qui préparé di ou kelembe ka terusu bon mokti enfant fait ani kaimara oula nous be Kidal attaquer domi na yanga surasu la kambeta Kidal défend marfa chika on be bo mokti enfant fana fait wala sa ka nyagami ka ngina ko be ko attention en ka klito angere la mo drone fo Mali autorité mo yi en ka klito angere la la survie du Mali c'est ça qui est en jeu angana klongo oula nebo fo Malien de benyana ma deli be fait ni Maliko de nte moko koyi on doit vraiment défendre ay beba do adugulete moko labi Algérie ministre contre de ni tche ni terroriste nyamoko bay ni nye terroriste nyamoko bele ba kokole ka kokofoka karu tege darandika ni aw bise ka fama ko Algérie ministre contre o de ni terroriste de voyager aviona ou photo fleni malien voilà ni Algérie ministre ancien ministre des affaires étrangères ani Iglan ak tege daramunka
hein, aller de vertiguer et chemise diamantine Algérie et ministre des Affaires étrangères de ouflé avion de Kono tantôt bec à voyager. Algérie ministre on ni Mali terroriste devait voyager avion klingono. On devait café mi. On va te faire parler la fois Algérie parler là. Eh tiens. Awa bene makui. Awa après vous be fronya koro. Donc attention la ceinture et restons vigilants. Mo drone faut bengena. Algérie digla tikele awa Algérie te fait kelen gaba. Awa Algérie be kia kodo de ka ade Algérie va saber la tête longa de. Algérie va saber la tête longa la. Yare yok mani fo chien kele chien flaté. Algérie va saber la tête longa la. Awa ngana longa do ngola de. A kala kama kan antlo korla sofi parti politique be ci parti politique te ci anya bo chamana be ka wuli tukuni parti politique be ka u deme aka kelela avec ka wuli kana mana ka wera fo politicien ma tukuni aw te Mali fait aw tate aw est-ce que aw yo tlonge kelaw de ko aw munu me fangala fanga nyamogo nunu te Mali fait fanga nyamogo nunu tlonge kela di marba ya sa donaw de do anya bo bolo jawula bebe ka bobi ka Mali soutenir bi contre l'Algérie o bera abe mangangolo ci la ba mako kono ha politicien may parti politique may ci wallahi billahi aw betlongere la aw de ka Mali jassi aw de ka Mali togo bala ima e Burkina tarakanda Niger tarakanda aw de ba sigi ba mako kono wati mina bebe ka fara nyogon kan kanga Mali de ma wati kele aw be ka be fara tukuni aw be ka wuli 1991 politicien de Mali te bide et refondation de bede aw bolo kaw kele ne be ka Mali jo aw bolo kaw kele ne ni kele kaya aw ma mo do janfa aw surasu aw ma mo do de janfa bunu ye kele ka aw bolo kaw surasu kele ne be Algérie la anyabo ka bêtise chamana réseau ka de te kuma abe manamana ka foni wokloni ka fo fefela aw ka teyate aw ma kele ke c'est le peuple malien qui s'est battu aw lu trahi aw ba trahison deyala abe ta Algérie jole soronya aw te Mali fa te ka Mali defa aw be manamana code la ay fara ka ban ate jamana in valeur do aw bolo ka fo ka be marbaya sa donne la aw bolo ka kele ne ka teya be ka kele ka c'est le peuple uni qui est en train de faire cette victoire c'est la victoire du peuple malien c'est pas la victoire des militaires. Surasu Gena Bolla Katara Niger, c'est le peuple qui s'est levé pour soutenir les militaires. Aou Gena Bolla, Aou Bolla, 2012 là, Abe Bolla, Abe Nord là. Terouzu ya Begen Abo Nord là. Mais Malien de Wula ka courage dauma. Oh Malien Mouno ka Aou Fara Jaffa. Ok, ma yé ma modèle du monde. Et vous avez dit, Algérie be ka anga jamana attaque li préparé, Abe Manamana Kanfo ni fona, politiciens mindé, car ça mindé, stigmatiser les gens, diviser les gens. Et même moi pour nous avec ta nous ko karsate a bolo ka foko ka farali ne ba arranger tellement o digera farala wugati mina jamana be servir jamana dugati na faransi be kampelen ministre fenga be faransi be kampelen et Algérie be kampelen aw be mana kan fola Mali konnana billahi tallahi ay Mali denjugudi billahi tallahi ne ngaba wula ngaba o jamana de sika ke chamani la parce que on voit c'est la survie du Mali qui est en jeu. Aba aussi ni wara la bamako kono na be balimuna to na be kidan klaliena. Ce jour là aba donc foka foko jaka be tlonga la. Jamana to be sobe la abe marabaya sa dona. Jamana to be ka miseli ke kuka jamana donc kala abe ka lamu ke ka Malien boroto. Vous êtes des ennemis du Mali. Vous êtes pire que les terroristes. Voilà pourquoi nyadona be kakana. Anya bo jamana ga discours kolon deunaw. Division, des discours de haine, des discours de division. Nyamoka kanga bode aye faranyoka anga jamana defa. Mais nyamoka ka bo ka jamana de na kosi ka didoma ka dokina fokate abe mu aye mu ka abula akla kanya taula. Abolo kanya taula. Aye mu la ina refeli dobla de. Voilà. Donc Malien a une information de soro. Ma chigrita nous fait ko nous te foi kalama. Nous te fait Malien aye Mali défend ko. Mali ay boa abera ba da farzim ay nous tout ka manamana kan fola ay nous tout ka balani kan fola akonu jabi madeli be fait que chacun se calme que tout le monde pense à l'unité de ce pays parce que c'est la survie du Mali qui est en jeu on avait jamana une kunata ti fendo ma barka banu ndo te foi don ou be mundo tro digele be petit genou là ou ta ko jamana be danger là ou ta ko jamana be niveau mina bi abise ka yuguba te me ma onoto ou to don ou sigele be Coroni Cardona parce que c'est des maudits. Je te dis ça aujourd'hui. Des voyous qui ne connaissent rien ou si les mêmes Manamana Kanfo la diviser le peuple. Pendant que le pays est sur le point de s'effondrer. Ou y a-t-on là? Ou bien division là. Ils sont nés pour diviser. C'est des haineux. C'est les médiocres. Ou tu changes. Ou le Keba Sigero à Koukaladi. Ou quand tu viens de demander danger là. Avec discours colon deuna ko kala aga yoro colon deun kono ka be Malien fara aw ka nga bode Malien nga tike di nyoma le pays est en danger ma on yeto la anga drone be ka attaquer ole ka anyi aw ambeka nyesoma avec un bois politique kolo kelen deuna fanga nyini kele la mais vous pensez que vous êtes qui ala ka Mali nda de nyuma no ma non nous te Mali de nyuma on yukui c'est des conscience tout là quoi
Mais avec jamana ko kɛlɛ, avec place ko kɛlɛ, avec politique ko kɛlɛ la. Politicien même sari aouye. Hey, ne ben ni vidéo bla, a kambe.